foli ni waliɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na nin ye an sigilen an ka laadalasigi kɔnɔna la laadalasigi min n'an bɛ gafe kunnafoniw ka se ka olu ta ka kɔnɔkuma ka ɲɛfɔ malidenw ɲɛna min b'a to kumasiri bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o la i b'a ye k'a fɔ nin baara in a bɛ kɛ ni dɔrɔn olu de ka cɛsiri ye minnu ni olu ye gafe karamɔgɔw ye fo ka taa se kalimu karamɔgɔw dabaji karamɔgɔw ni olu yɛrɛ kɔni bɛ nɔ bila ayiwa nanzara sɛbɛnni na o kɛlen kɔfɛ anw bɛ sɔrɔ k'a ta min ye todunkan cɛni ayiwa ka se ka a ɲɛfɔ malidenw ye a ɲɛfɔcogo yɛrɛ kɔni na an b'a dɔn faamuya kɔni o bɛ sɔrɔ la min ye ka se ka kan dɔ bɔ ka sɛbɛnni k'a bɔ kan dɔ la ka na bila kan dɔ la kuma dɔ la n'an ma don ni gɛlɛya ye o gɛlɛya an bɛ dɔ fara kan walima ayiwa an yɛrɛ kɔni dɔ na bɔ a la o ka kɛ to an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛɛ lajɛlen fo kokura tuguni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli bɛ se an kanubaga jɔnjɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ bilasiraliw kɛ an ye k'an ka jaw k'olu fana cari waati bɛɛ lajɛlen na o fɔlɔ o de ye Mamadu Nfa Senbara honorable k'a fo ka waleɲuman dɔn n y'a fɔ cɛba mana ye diɲɛ fan o fan i bɛ musoba yen nɔ sarangosi saran cɛw ni muso Mali fo ka taa se Mali kɔ kan a bɛɛ lajɛlen kɔni ka saran an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn saran foli kɔfɛ Universel Media Kalilu Senbara ale n'a ka turu sangalamaci ni turu sangalamaɲɔ wa ni o de ye Super GT cicogo den kelen a tɛ tulu min na e de kɔni sɛgɛnna waati bɛɛ lajɛlen na e bɛ tulu k'i ka moteur kɔnɔ nka o ma sisi bɔ bali tuma bɛɛ e ka tulu de fana bɛ tigɛ ayiwa i jigi kɛ Super GT ye n'i y'a si filɛ i tɛna kɔrɔfɔ maa si den kelen ɲɛna n'an bɔra yen maire la fabrique n'o ye commune 1 maire ye Umaru Togo ale ni a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fo ka daminɛ chef comptable la n'o ye monsieur Tunkara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Segelma Merita o de ye monsieur Ba ye an bɛ foli kɛ ale yɛrɛ kɔni fana la ka b'o la n'an taara an bɛ don terre des hommes ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la terre des hommes ni i y'a ko fɔ ayiwa i bɛ dɛmɛ soba i bɛ ale yɛrɛ kɔni ko fɔ a ɲɛmaaba fo ka taa se a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an b'olu bɛɛ lajɛlen fo k'a kun fo jɔn tɔgɔ la o de ye Jariyetu Manda Watara k'a fɔ nin waati in na madame Kuruma an bɛ foli k'a la ka tila ka segin ka foli kɔni k'a kɛ a la an b'a ye Manda a bɛ cɛsiri min na n'an ka diya ninnu ye k'olu cari ka se ka u lajɛ fɛnɛ ayiwa o cɛsiri an b'o foli n'o waleɲuman dɔn k'o k'a ye ala k'an ni a sara ka bɔ yen an bɛ don impôt kɔnɔna la n'o ye musoba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ayiwa madame Sise madame Ba Fanta Sise an bɛ ale fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka impôt bɛɛ lajɛlen fo ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la commune 1 ta fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni impôt a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma faamuya sɔrɔla nin na an bɛ don Universel Media kɔnɔ ka bɔ Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batteriment ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali siga foyi t'a la bamananw ka kuma don n taara n nana dantigɛli jan a t'o kun bɔ bi an bɛ waati min na ni kamana guwan yɛrɛ kɔni bɛ Mali ɲɛmɔgɔw kɔni na e ko bi diɲɛ keleyatɔnba n'o ye Nations Unies ale yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka sɛbɛn min kɛ wa min bɛ jalaki ta ka bi Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni kan min ni o kɛra cɛsiri baara yaasa ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw
olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na ayiwa n'o o kɛra mura yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti mara yɛrɛ kɔni fɛ a kɛlen bɛ kamana gan yɛrɛ kɔni ye bi an ka jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bolo bari ayiwa u ye min ye sɛbɛnden ye k'a bɛɛ lajɛlen k'a lagosi k'a yira k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka bɛnbɛnbɛn ani ɲɛngoya wale ni juguya walew k'olu de ta ka Mali finitigilakaw a ka ja jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o min ni o kɛra Soir de Bamako ale kɔni y'i sɔnni sigi o kan yaasa ka se ka kɛ kunnafoni ye min b'a to anw fana b'a ta k'a bila bamanankan na bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ ka a faamuya cogoya min na i b'a ye bi a bɛ fɔ min ma ko rapport a kɔni a sɛbɛnna ni u bɛ tali kɛ wa ɲinini sɛbɛnna mun ni o ɲinini kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la mura a kunkanko kibaruya a bɛɛ lajɛlen kɔni kan nka kami don min na sɛbɛn in yɛrɛ kɔni o bɔra Mali gouvernement olu kɔni ye a yira k'a fɔ wa nin ye nkalonjugu labɛnnen de yaasa ka se ka o da Mali yɛrɛ kɔni finitigilakaw la bari ka d'a kan ɲinini min yɛrɛ kɔni kɛra a ma kɛ tilennenya kɔnɔ wa a ma kɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan yamaruya min kan ka di yaasa ɲinini yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ o yamaruya yɛrɛ kɔni si den kelen o t'a kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ min ye ayiwa bɛlɛni walew ye ani ka dogodogoli walew kɛ ka se ka jaw ale ni ko wɛrɛw k'olu ta yaasa ka se ka bingali wale ale ni ko wɛrɛ k'o ta k'o ɲɛsin Mali gouvernement yɛrɛ kɔni ma nka o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye Mali gouvernement ɲɛmaaw u kɔni ye sɛbɛn in k'a minɛ k'a kɔnɔla k'a kɔnɔden bɛ kalan k'a lajɛ k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faamuya wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn min n'a kɛra Haut Commissaire des Nations Unies ale yɛrɛ kɔni fɛ ni ale ka baara bɛnnen bɛ adamadenya jo ani a hakɛw olu yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili yɛrɛ kɔni ma u ye kunnafoni k'a lase min ni a kɛra Mali télévision soba o yɛrɛ kɔni fɛ min n'a kɛra ayiwa ministre d'État ni ale ye gouvernement yɛrɛ fɛnɛ ka kuma lasela ye Abdoulaye Maïga ni colonel do kɔni ye a yira k'a fɔ wale min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ ka ɲɛsin anw ka jamana kan ka jamana ma ayiwa bɛɛ lajɛlen Mali ɲɛmaaw la o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ a kɔn nka a ma da o dɔrɔn kɔni ma a ko n'i ye sɛbɛnden yɛrɛ kɔni kɔnɔna ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲininkali minnu ni jaabi minnu yɛrɛ kɔni b'a kɔnɔ ayiwa a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kelen bɛ hakilinata de ye nka a si den kelen o ma kɛ tiɲɛ den kelen ayiwa o yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni mɛn o ye a kɔnɔna la o de kɛra sababu ye ayiwa Mali jamana ɲɛmaaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni ye u yɛrɛ minɛ ayiwa o de kama u ma sɔn ka min ye ka se ka jaabili kɛ ayiwa ka ɲɛsin diɲɛ kelenya tɔnba olu ka nin cakɛda min n'a ye nin ɲinini jugu ni nin nkalon jugu yɛrɛ kɔni tigɛ ka da Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni na a ko bi an bɛ waati min na hakililajigin ka kɛ Mali finitigilakaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni cɛlen don min na ka taa mura pankuru na ayiwa a kɔni bɛ tali kɛ jumɛn yɛrɛ kɔni na i b'a ye ɲinini de kɛra cɛmancɛla fanga maaw yɛrɛ kɔni ka ɲinini don yaasa maliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ mura ayiwa n'a ma fɔ ko olu ye maliden minnu n'u olu y'u damana mɔgɔ ye ayiwa u fɛnɛ ni hakɛ dɔw bɛ u n'olu ka kan o dɔ ye lakana ye u n'u bolofɛn a bɛɛ lajɛlen de kɔni na ayiwa o min n'o kɛra ayiwa Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ye min ye ka se ka mɔnɛ ani kara min yɛrɛ kɔni bɛ banbacu yɛrɛ kɔni ɲɛ la ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni salo ka b'u ɲɛ la nka o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kumaw kɔni nana caya k'a fɔ ko Mali finitigilakaw olu taara bi n'o ye jamanaden nanama sumaworo yɛrɛ kɔni kan o min ni o yɛrɛ kɔni fɔra ayiwa u y'a yira k'a fɔ adamadenya jo ni a hakɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen olu yɛrɛ kɔni sɔsɔra Mali ɲɛmaaw olu fana ye min ye ayiwa finitigilakaw minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲinini ma o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kiiriso min yɛrɛ kɔni bɛ Mopti ayiwa olu fana y'u ka ɲinini kɛ min ni Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲinini a tɛ fankelen yɛrɛ kɔni fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ jumɛn na o de ye ka se ka tiɲɛ k'a di diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma maaw bɛ se ka u ta an'u bila yɛrɛ kɔni dɔ cogoya min na an k'a fɔ yɔrɔ kofɔli n'o ye mura yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ banbaci min n'a bɛ f'o ma ko Katiba de Masina ayiwa olu n'u jɛw yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la adamadenya malidenya ka se ka a negebɔ malidenw yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mura yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka u b'a yira k'a fɔ don min na Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni sera yen seereya ayiwa min bɛ tali kɛ baara a dɔn o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu b'a jigiya k'a fɔ maliden kelen ayiwa o kɔni o ni ma to nin baara in na baara in a dabɔra maa minnu kama o de ye banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛbaaw ye wa olu ye wulikajɔ kɛ olu de kama wa u kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye banbaciw min ye ayiwa u dagayɔrɔba min tun bɛ mura ka se k'a filenkolon ci k'a dagakolon ci ayiwa u n'u ka cɛden minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ kelen o kelen ni o yɛrɛ kɔni ma se ka boli sira sɔrɔ i b'a ye Mali finitigilakaw olu kɔni ye dankari kɛ olu de kɔni na nin y'a yira k'a fɔ tuguni i b'a ye nin sɛbɛn in juguya min don ayiwa a labɛnnen bɛ min ye diɲɛ kelenya tɔnba ale ni a dɛmɛ jɛkulu walima fo ka taa se a dɛmɛ jamana dɔw olu yɛrɛ kɔni baara de kɔni ye nin ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de kama Mali ɲɛmaaw kɔni ye u tɛgɛ jɔ jɔn de kɔni na i
b'a ye baara min n'a kɛra gauche hakilina jiginna finitigilaka minnu tun bɛ n'o ye faransi finitigilakaw ye olu kɔni kelen kɔ ka min ye finitigilakaw olu daga yɔrɔ min bɛ k'o labila mali finitigilakaw ye min bɛ tali kɛ drone na n'o ye diɲɛ pankuru kura n'u ye minnu ni olu ye kɛlɛkɛ pankuru ye wa a bɛ ɲinini yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ka se ka o yongo sanfɛ ayiwa o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka baara jugu yɛrɛ kɔni kɛ nin nɔ min ni o kɛra ka se k'aw bila mali finitigilakaw ɲɛ min b'a to jalaki yɛrɛ kɔni bɛ se ka bin anw ka finitigilakaw kan cogoya min na ko n'i ye nin baara in ta k'a lajɛ olu b'a yira k'a fɔ ani nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye di kelen ye olu t'a bɔ o kunna fiyewu wa ale yɛrɛ kɔni ko n'i y'a ye nin sɛbɛn ni o bɛ tali kɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la mura jadi min yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ n'i y'a ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ kɔni ye u da don o la k'u tɛgɛ mɔgɔw la ayiwa ko o hukumu kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mali ye damakasi sɛbɛn min yɛrɛ kɔni don yaasa min b'a to ayiwa ale ni faransi cɛ ayiwa tiɲɛ ani nkalon o yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɔn cogoya min na i b'a ye k'a fɔ ko ni da yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma mɔgɔw la ko hɔrɔnya kɔni na nin kuma min yɛrɛ kɔni filɛ nin ye min ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba maaw da u man k'a b'u da don kelen i b'a ye mali yɛrɛ kɔni ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba a tɔnden dɔ don ayiwa hakɛ o hakɛ ni mali n'o o sarali ka kan mali b'o bɛɛ lajɛlen kɔni sara nka ni bingali wale taara ka mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ mun de b'a to ayiwa min ye ayiwa saraliw olu yɛrɛ kɔni olu tɛ kɛ mun de b'a to malidenw olu ka laɲini o yɛrɛ kɔni tɛ se ka sabati nka yanni o yɛrɛ kɔni cɛ mali jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ baara min ni a kɔni kɛra finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa n'u b'u hakili to adamadenya jo ni a hakɛw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko a b'a ɲini u fɛ halisa u k'o cɛsiri baara ninnu ka se ka olu kɛ k'u hakili to jamanadenw na u n'u bolofɛnw ayiwa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa a ye kuma tɔw kɔni k'o lase ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ hakilina min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye ka se ka ɲɛda kura k'o di an ka jamana yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ taa an ka sariya sunbaw olu yɛlɛmali ayiwa min b'a to ayiwa baara ɲumanw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la basigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ o bɛ se ka na cogoya min na nka gouvernement ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen wele ayiwa mali finitigilakaw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na faso jɔ baara yɛrɛ kɔni don ayiwa faso dɛmɛli o baara yɛrɛ kɔni don malidenw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen min ye banbaci wale kɛbɔ fo ka taa se maa jugu minnu bɛ kunnafoni jugu ka se ka olu yɛrɛ kɔni bila an ka hakili to a kunnafoniw na ayiwa an ka hakili to an ka jamana la an ka hakili to min ye an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la parce que sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la laya jara fɛ min n'an y'a bɔ soir de bamako ale kɔnɔna la n'an tora soir de bamako halisa ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na ayiwa ko taa ni ka segin bana bamananw b'a fɔ a tɛ jɔnni to o fana ye tiɲɛ ye nka u b'a fɔ tuguni ko boli ale yɛrɛ kɔni ni bobara siyɛn o tɛ bɛn i b'a ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen min bɛ tali kɛ kolonɛli ismaɛli wage ale kɔni sera min ye an ka cɛkɔrɔba a maw la n'o o ye bu ye le shérif de Nioro ale yɛrɛ kɔni sera u ma a sera a ma ni jumɛn de n'o ye jamana sariya kɛra da la ni sariya suba in fɛ o bɛɛ ye olu yɛrɛ kɔni jɔrɔ a ko laïcité n'i y'a jateminɛ a b'a yira k'a fɔ diinɛ ko kuma o yɛrɛ kɔni o tɛ don min ye jamana mara la a b'a yira k'a fɔ ko diinɛ yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa jɔdaba yɛrɛ kɔni tɛ diinɛ yɛrɛ kɔni bolo n'i y'i jɔ ni i sera diinɛ ma i ka da la k'a fɔ k'i sera min ye masaba ala ale yɛrɛ kɔni ma nka kumasentigi a ye kuma lase a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na malidenw ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛ minnu bɛ mali kɔnɔ olu ma dɔ wɛrɛ ɲini dɛ hakɛ olu b'u ka hakɛ de kɔni k'o ɲini jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛ o de ye yaasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la laïcité o kɔni o bɛ se ka bɔ an ka sariya sunba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na bari silamɛw ka hakɛ k'a bɛ o yɛrɛ kɔni sɔsɔ halisa a b'i da don kuma la a ko bi an bɛ waati min na n'i ye kalan yɛrɛ kɔni bolo ta k'a lajɛ k'u b'a fɔ mali kalanko yɛrɛ kɔni ma ko l'éducation est gratuite et laïque ayiwa o b'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko laïcité min ni o bɛ kɛ ni kalan bɛ ka kɛ n'o hakilina ye ayiwa ko o bɛ ala ko kuma ka se ka a bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka bɔ an ka kalansow olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko jɔnw bɛ kalanso la silamɛw ale ni diinɛtigiw olu de kɔni denw bɛ kalanso yɛrɛ kɔni na n'a ma ɲa olu kɛra kalanso yɛrɛ kɔni taabaa ye ayiwa fo a ka hakili to diinɛ yɛrɛ kɔni fana la ko n'i taara kalansow fana la o ka bɔ yen olu ka bogotigini minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen minnu ni olu b'u ɲɛdaw ka se ka u bolo ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni datugu ayiwa ko olu ka denw bɛ bali o fana
fɛnɛ la ka taa kalanyɔrɔ kɔni fɛnɛ la ayiwa ko o kɔni o b'a yira k'a fɔ dankari kɛra olu yɛrɛ kɔni ka diinɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko bi an bɛ waati min na bɛɛ hakilila ka jigin olu y'a yira k'a fɔ nin cɛmancɛla fanga in olu b'a fɛ sini ayiwa nka min bɛ tali kɛ laïcité ale ni min bɛ tali kɛ an ka kanko ayiwa n'u y'u hakili to olu yɛrɛ kɔni na a ka d'a la k'a fɔ olu tun y'a fɔ waati tɛmɛnlen mun na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ nin cɛmancɛla fanga ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa olu ka kumakan u bɛ segin ka na u ka kumakan kelen yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na ayiwa min bɛ tali kɛ limama ale ni buye olu yɛrɛ kɔni ka sigi ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka halisa u b'u da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la furu kibaruya olu yɛrɛ kɔni na ko ni furu kɛra cɛ kelen ani muso kelen i b'a dɔn k'a fɔ n'i ko silamɛ ayiwa min ye alimaminaka dɔw walima karamɔgɔlaka dɔw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko musotigi ayiwa musotigi olu yɛrɛ kɔni bolo k'a bɛ daminɛ fila de la ayiwa n'a fɔra ko sariya sunba kɔnɔna la cɛ kelen ani muso kelen o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ de n'i ye kelen ta ka ban e bɛ a tɔw e kɔni nin ye e ɲin bolo ye a bɛɛ lajɛlen na o min n'o fana b'a kɔnɔ o ma ko olu yɛrɛ kɔni hakilina ye olu y'a yira k'a fɔ ɲɛfɔli ni faamuya o ka se ka kɛ cogoya min na yaasa an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka i b'a ye buye ni ale yɛrɛ kɔni ka kuma la a b'a yira k'a fɔ ko laïcité a bɛ anw ka jamana kɔnɔ kabini anw ka yɛrɛma hɔrɔnya a ta waati sariya sunba fɔlɔ min tun bɛ anw fɛ laïcité yɛrɛ kɔni tun b'o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na ayiwa ni o ye a laïcité a kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni ye ayiwa an k'a ɲini k'a dɔn ayiwa n'an y'o ɲini k'a dɔn o yɛrɛ kɔni o fana tɛ baasi yɛrɛ kɔni ye nka bi an k'a dɔn min bɛ tali kɛ laïcité yɛrɛ kɔni na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko a tɛ degun a lase ale ma wa ale ka diinɛ yɛrɛ kɔni baara fɛnɛ a tɛ degun yɛrɛ kɔni k'o lase yɛrɛ kɔni ma a ko bi ni nansara jamanaw kan ni olu bɛ laïcité de ta yaasa ka se ka silamɛya diinɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni de kɛlɛ nka bi an bɛ waati min na ko ni an yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko anw bɛna laïcité ka bɔ anw ka sariya sunba kɔnɔ bari ka d'a kan anw bɛna gɛlɛya wɛrɛ ka se ka o de kɔni nun don a bɛ kɛ sababu ye hali balimaya sigi min ni teriya sigi min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ don o la bari ka d'a kan anw ka jamana kan silamɛw olu yɛrɛ kɔni dɔrɔn tɛ n'a fɔra ko ka laïcité bɔ yen anw ni ala cɛla la an b'a fɛ ka laïcité bɔ yen ka jumɛn bila yen min n'a tɛ tali kɛ silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔni na ayiwa i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ min ye diinɛ wɛrɛ tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko n'olu fɛnɛ wulila k'u jɔ o cogoya kelen na ko yalima a yɛrɛ kɔni a ko a bɛna kɛ togo wɛrɛ kɔni di bi an bɛ waati min na a ko ale yɛrɛ kɔni hakilina la anw ka jɛ min ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan an kana min ye ayiwa daga yɛrɛ kɔni falen bɛ sɔ la nka halisa min bɛ tali kɛ mayi la ale bɛ ka kura yɛrɛ kɔni fɛnɛ k'o ko ka fara a kan k'an kana ko kɛ nin kɛcogoya la jamana a sɛgɛnna a bɛ fɔ a kan den yɛrɛ kɔni na an bɛ jɛ an bɛ fara ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kan min b'a to jamana a bɛ se ka bɔ ni dingɛ ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na kɔni nin kɛra kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la furu taasira yɛrɛ kɔni kan buye a y'i da don yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ silamɛya ayiwa min bɛ tali kɛ furu sira fɛ a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛ u ka se ka ɲɛfɔli kɛ min b'a to faamuya yɛrɛ kɔni bɛɛ sɔrɔ ayiwa nin ko a kiri kɛra a bɛɛ lajɛlen kɔni na fasiri sɛbɛnna umaru ko i b'a fɛ an ye min bɔ soir de bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'an ye soir de bamako bila inter de bamako ale fɛnɛ bɛna ka n'i da don min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an ka jamana kɔnɔ ayiwa n'i ko kuranko yɛrɛ kɔni dɔrɔn ni malidenw minnu ma pɔrɔn ci o yɛrɛ kɔni na surun ci ka tɛmɛ ni a sen fila ye seyidu lamini de dɛsɛra wa transition de dɛsɛra wa i b'a ye k'a fɔ ɲininkali kɔni kuma a tengunen yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kɔni fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ caman yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ hali ni cɛmancɛla fanga in u ye nɔba yira nka u ka d'a la k'a fɔ kuranko taasira la kɔni malidenw yɛrɛ kɔni u jiginn'u la bi an bɛ waati min na n'i ye an ka san 10 laban ninnu yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ayiwa gouvernement kelen o kelen tɛmɛna ayiwa min bɛ tali kɛ kuranko taasira yɛrɛ kɔni fɛ min ye nin cɛmancɛla fanga ye a ye tɔɔrɔ ni gɛlɛya ni sɛgɛn jugu min lase malidenw ma ayiwa o fanga den kelen mana anw fɛ yan nɔ fɔlɔ min ye a lasiw yɛrɛ kɔni ma tiɲɛ don hali n'o y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lakana taasira fɛ ayiwa u ye baara sɛbɛnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ nka an bɛ waati min na kuranko min n'o ye malidenw ka hakɛ yɛrɛ kɔni dɔ ye e ko o hakɛ a bɔsilen bɛ maliden caman yɛrɛ kɔni na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔ ni kuran yɛrɛ kɔni ma tigɛ u ka yɔrɔ la tile mumɛ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na olu yɛrɛ kɔni bɛ siran i b'a ye k'a fɔ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kuranko ale ni jiko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma fasiri sɛbɛnbaa b'a yira k'a fɔ ko a dɛsɛra f'a ka sɔn o yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a ka kuranko ayiwa i b'a ye diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara a gɛlɛya yɛrɛ kɔni kan ko n'a ma ɲɛ i dɛsɛra ayiwa min ye hɔrɔnya kɔni b'a ɲini minisiri yɛrɛ kɔni fɛ a k'a fɔ ne yɛrɛ kɔni dɛsɛra o kama n bɛ baara n b'a bila an bɛ waati min na kɔni i b'a ye bi
o de kama ni ale yɛrɛ kɔni ma sɔn baara bila ma mun de b'a to min ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ maaw ye olu ta a laɲini a fɛ yaasa a bɛ se ka baara bila cogoya min na ayiwa n'o o tɛ kɛ gouvernement min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni ka baara bila ɲɛ kelen kɛ yaasa ayiwa min ye a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban cogoya min na an y'a fɔ kabini kuma yɛrɛ kɔni daminɛ la n'i ye an ka jamana yɛrɛ kɔni tarikuw ta k'a lajɛ nin cɛmancɛla fanga ye min kɛ lakana sira fɛ ayiwa maa ma sɔrɔ walima gouvernement yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ min y'a kɛ nka ka malidenw u ka hakɛ min n'o ye kuranko ye o fɛnɛ kɔni o bɔsilen b'u la fo bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a dɔn olu kɔni bɛ a fɔ ka tila k'a yira k'a fɔ gouvernement ni a b'a fɛ ka taa ɲɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ halisa ayiwa min bɛ tali kɛ a ka kɛlɛberew ani a ka kɛlɛbolow ayiwa a ka yɛlɛmaba ka se ka olu don olu la a ka ja ni Seydou Lamini ministre min ka baara bɛnnen bɛ kuranko ma ni ale kan ka bɔ a nɔ la o ka kɛ yaasa malidenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na Fasiri ale yɛrɛ kɔni sɛbɛnna ayiwa min bɔra Sobori Keïto faso kanu malikura ayiwa ko ala ka mali k'a lakana ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la ka foli kɛ Fatumata Traoré an bɛ a fo fo ka taa se Adama Diallo ale yɛrɛ kɔni ma ka bɔ Adama Diallo la Maimuna Traoré n'ale y'an ka sɔtigi ye an bɛ a fɛnɛ fo nin waati in na Darame ayiwa an bɛ foli kɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka bɛɛ lajɛlen fo baarakɛyɔrɔ la Sabarikɛn Ture Salifu Traoré min ye Kalilu Ture Umaru Ture Maki Kan Usman Kan Tanti Jeanne n'o ye n buramuso ye k'a fɛnɛ fo ka waleɲuman na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ